Balimao Alignokuma, très urgent. Balimao Kabako, bien mardi 21 juillet 2026. Mali deme bagabado, na togo, ko doyen panafricain konari, bebadon. Mogote qui be panafricanisme keleke ka konari bo mube Italie. Awa bora ay message do ci président Assimi Goïta ma. Ako kaleba nyini Assimi Goïta fait. A ka passation ke ka fanga di mogo wɛrɛ ma ko wallahi ka tisi Mali ala ka tiɲɛ bangi ama bonda mena video kalan ni ye Mali dɛmɛbaga ba de a ko Assimi ka tisi ko wallahi ka tisi k'a b'a deli Assimi fɛ yɛrɛ de a dɛsɛra a ka passation ka fanga di mogo wɛrɛ ma mun bɛ se ka Mali sauver Mali ni ne y'a fɔ hali Mali sɔrɔsiw ka se ka patrouille kɛ bi a tɛ se ka kɛ Mali yɔrɔ bɛɛ la bi Mali ma jugu aranforu dɔ nalen bɛ bi a ka bon hakili ma doyen panafricain bora mena kumakan kala nga je kala je ɲɔgɔn fɛ a ko k'a b'a ɲini Assimi Goïta fɛ a ka passation k'a ka démissionner a ka bɔ a place la mɔgɔ wɛrɛ kana Mali sauver a ka docteur Choguel Kokala Maïga bila a ka Ben le cerveau ninnu bila ne y'a fana ni mɔgɔ fila ninnu Choguel ye Assimi ka moteur de Ben le cerveau y'a ka pinɛ ye Assimi kɛra mobili kolon garelen de nafa foyi t'a la bilen an ka jɛ an ka doyen panafricain yɛrɛ a ye message min ci Malien ko men da men tigi la de aw ni an ka jɛ an ka ni message lajɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ. Je vous dis, s'il déstabilise le Mali, il déstabilise toute l'Afrique de l'Ouest. Si ces gens-là arrivent à déstabiliser le Mali, nous sommes foutus. Ne me parlez pas de Goïta. Moi, le monsieur là, je ne sais pas ce qu'il fait. Je ne sais pas ce qui se passe. Je ne comprends rien dans tout ce que Goïta fait. Et ça ne sera pas moi à dire aux Maliens, faites comme ça, non. Mais je veux que vous voyez l'ampleur du danger que petit à petit est en train de venir. On s'éteint, on observe, on essaie de... Mais quand c'est gâté, c'est gâté. Donc il faut que nous essayions de nous organiser d'une autre façon. J'ai dit à Goïta, il faut libérer Ben, il faut libérer les Choguel. Il faut libérer tous ces gens que tu as mis en prison. Et il faut voir comment faire une passation de pouvoir en douce. Parce que tu peux pas. Tu peux pas. Je ne veux pas rentrer dans des détails, dire des choses. Ça dit, je n'en ai pas besoin, non. Mais tu ne peux pas. L'homme qui peut, on voit, on sait. Tu regardes au Niger, là, tu... Voilà. A bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn a ko si ko quand c'est gâté ko Assimi ka tɛ se kuma banna o Malien ne b'a fɔ a ɲɛna bi ala ka tiɲɛ bange ne bɛ to ka dugawu dɔ dun ni mun filɛ ka kuma diɲɛ bɛɛ le premier panafricain mun ye Mali dɛmɛ depuis Malien ma da Faransi ko kɛlɛ la doyen panafricain Konare ni ne ye panafricain ka doyen Konare wallahi a tun bɛ ka Mali dɛmɛ a ye Mali kanu a ye AES kanu a ko Assimi tɛ se kuma banna o siksi barabila Mali a bɛɛ ni ala na kɛra cɛ majugu ninnu kɛlen bɛ ka Mali fan bɛɛ minɛ bi u ye Mali fan bɛɛ minɛ bi u tɔ bɛ ka caya de ka taga fɛ ala ka don o don dugu jɛ u bɛ an ka avion armement b'u bolo bi mun bɛ se ka avion lajigin bi Assimi dɛsɛlen bɛ k'i occuper olu de la qui k'ale bi occuper vidéoman la vidéoman kɛlɛ a kɛra réseau ka mɔgɔ de ne bɛ ka yɛlɛ fɔ kuma bɛ filɛ ɲɛkɔrɔ cɛ tɛ se di a tɛ se a ye ne ma sagara minɛ k'o lebu ka muso lebu ni ma dabila n bɛ kasi Mali officier ɲɛnama fɛn fɛn bɛ Assimi Goïta y'a bɛɛ bila kaso la Assimi bɛ se ka gagner kɛlɛ la cogo jumɛn sɔrɔsi ɲɛnama fɛn fɛn bɛ sɔrɔsi halala sɔrɔsi yɛrɛwolo a bɛɛ binɛlen bɛ k'a bɛɛ don kaso la bi Assimi bɛ se cogo jumɛn doyen panafricain y'a fɔ ɲa Malien n b'a fana n bɛ segin a kan n ye n kale alikuranɛ la Assimi tɛ se ka Mali sauver a bɛ se ka to yen ne tɛ ka pressé o ne bɛ Amérique ne lafiyalen don n'a ye kojugu ta ka ɲɛsin mɔgɔ ma n'a Assimi gɛnna don min na hali Assimi ka jakuma mɔgɔ a bɛ ta ka feere a ye Mali kɛ mɔgɔ la a bɛ kɛ k'a bɛɛ rembourser n'a ma kɛ a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ wala bilayi naloma bolo ko dante ko la quoi a y'a to yen a ka taa tɔ la dɔrɔn wallahi billahi cɛ fila ka fɛngɛ dilan Iran filɛ nin ye bi
Iranien dɔw bɛ Amérique u bɛ ka Iran ko bɛ da Iran kan. Iraniens bɛ ka Américains kɛlɛ mais u tɛ hali u ka mɔgɔw tɛ k'u jaabi. Cɛ ye cɛ di. A ye Américains a ye Iraniens sigilen k'a fɔ ko Iranien dɔw bɛ Amérique kɔnɔ minnu bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ minnu Iraniens ka guide fagara don min na billahi Iranien dɔw bɔra Amérique ka tɛgɛrɛ fɔ ko u ka guide saraka jaru ye. A y'u bɔlen yan an bɛ nin kala an bɛ sanction ta contre la an bɛ taga ka nin kɛ a y'u bɔlen ka kɛ a t'a kɛ o parce que olu ka sara tɛ kow la quoi. Tu sais adamaden n'i bɛ niveau dɔ la i man ka segin kɔfɛ quoi i kan ka taa di. Iran juguw bɛ Amérique kɔnɔ yan hali u ma jan ne ka so la yan n'u y'a mɛn ko Iran guide fagara don min na u bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ a ye Iran ɲɛmɔgɔ bɔlen k'u jaabi yan aw bɔlen k'a ye nin kɛ an bɛ nin k'aw la u t'a kɛ parce que olu kunkolo ka ca o kow ma quoi. C'est à dire k'i b'a dɔn ninnu Assimi Goïta filɛ c'est à dire adamaden n'i ye basa bila koko la a bɛ yɛlɛ mais n'i ye toro bila a bɛ jigin. Maliyɛnw ne bɛ ka kuma min fɔ aw ɲɛna bi ni Assimi ye Mali sauver n'a ye Segu Tunkara k'a fɔ ma ko tu ɲɛmɔgɔden wala a tɛ se a kunkolo t'a la wallahi billahi a tɛ se. A ye ne ma sagara minɛ don min na k'a lebu cɛ a ye cɛ fɛn fɛn ye masakɛ fɛn fɛn a bɛ muso lebu a ka fanga si t'a la depuis Assimi Goïta ne ma sagara ka misɔrɔ ba kun na ka muso ka misɔrɔ ba kun na hali sini ne hakili ma jigin imagine kɔnɔ ne dalen ne bɛ kasi de a ye Assimi nege bɔ n la pewu Assimi t'i fɛ bi n t'i fɛ sini Assimi mun kɛ ne ma sagara la a ye mun da ne kan a ma da Mali ne ma sagara lebuli ye mun da ne kan bɛɛ minɛli m'o da ne kan Sogɛli minɛli m'o da ne kan chaque fois ne Segu Tunkara sigi ka ne ma sagara photo lajɛ Assimi Goïta ye muso min ye plus de 20 ans ou 30 ans a bɛ Mali armée la a ye Mali kunnawolo ka bɔ k'o lebu don kelen fanga nɔfɛ fanga miyɛtɔya nɔfɛ ka bɛɛ la gosi k'i ta kɛ mɔgɔ kɛlɛ ye ni jamana bɛ avancer i bɛ avancer de i senkan bɛ bɔ mais ka ɲina c'est à dire que k'i ta kɛ politiciens minɛlen k'u don kaso la k'i ta kɛ ko mɔgɔ tɛ kuma a y'a bɛ Iran na k'olu kɛ yan Iran ci ka ca olu ma o n'olu y'i minɛ olu b'i exécuter olu tɛ kuma yɛrɛ olu b'i bɛlɛn de n'u y'u sɔrɔ bɛ taga n'i ye Irisi dɔ bɛ ka Vladimir Poutine nɛnɛ a ye Poutine bɔlen ka kuma k'a fɔ k'a bɛ mɛ nin kala jamais de la vie donc k'a fɔ aw ɲɛna Assimi Goïta bɛ niveau min na bi a tɛ se quoi position t'a bolo a fɛɛrɛ t'a bolo Assimi Goïta ka moteur o ye Sogɛli de a ka moteur cunna Sogɛli transition clé bɛ Sogɛli de bolo ni kuranɛ cɛ ni Sogɛli tɛ o cɛ t'u la mun bɛ se ka transition wuli a cɛ t'u la ala a mamuso ma wolo ka tɔgɔ d'a ma don min na u ye bandaw gɛn t'ale Sogɛli ye papier de yir'u la ko n'an ye baara kɛ ni nin ye ko Mali bɛ tɔgɔ sɔrɔ u ye tɔgɔ sɔrɔ ninnu sɔrɔsiw tɔgɔ de ko zɛrɛ ni jɛ jatigi fagayiri u bolo k'u bɛ se ka i profiter bɛɛ la ka tɔgɔ sɔrɔ ka tila k'i cu ni mɔgɔw ye a filɛ nin a fɔra ɲɛna dɛ depuis a ye fanga ta don min na Buye Aïdara mun bɛ ɲoro Buye ko ma ko n'a ye ɲɔgɔn bila don min na dɔrɔn ko y'a ka fanga ko bannen ye mais Sibatɔ o kɔrɔ tɛ la Sibatɔ o tulo tɛ ladilikan na Buye bɔra k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko n'aw ma bɛn ko don dɔ la ko fanga in bɛ tila aw la munna dɔ ye Konare de filɛ ka kuma nin fɔ c'est la pure vérité c'est à dire solution foyi de tɛ Assimi bolo bilen Assimi n'a aucune solution ne Segu Tunkara de filɛ ka fɔ wala solution t'a bolo aw ni ala na kira cɛ hali mobilisation Assimi tɛ se ka kɛ bi hali ka mobilisation kɛ o cɛ tɛ Assimi bolo mun bɛ se ka mobilisation k'a ye bi Assimi ka da fanga ta k'i ta kɛ suɲɛniw ye k'i ta kɛ manamanako ye k'i ta kɛ mɔgɔ minɛ mɔgɔ bila ɲɔgɔn na hali don min na CEDEAO foyi ne ne da ka miiri ko dɔ la ne dabali bɛ ban don min na CEDEAO ye décision ta k'a bɛ intervention militaire kɛ Mali contre la Abdou Niang tun bɛ ka CEDEAO dɛmɛ Boubou Mabel ninnu bɛɛ tun bɛ CEDEAO ka côté de la anw de wulila an ye Assimi sauver cogo min na Ben le cerveau docteur Sogɛli ko kala Maïga malien aw bɛɛ lajɛlen ka image lajɛ fɔlɔ Toute l'Afrique regarde le Mali aujourd'hui. Dans une certaine mesure, le destin de l'Afrique se joue au Mali aujourd'hui. Et c'est pourquoi les peuples africains partout soutiennent la lutte du peuple malien. Aujourd'hui, Sogɛli Maïga, docteur Sogɛli Maïga, Ben le cerveau. Nous, nous sommes en train de beaucoup en tant que comme on appelle l'organisateur principal, le coordinateur général, au lieu que Alaï beaucoup mieux, au lieu de Barak, au lieu de Bema pour Nembebi, Anarani Jondi,
c'est-à-dire ni danga denya yɛrɛ ta b'a hakɛ to quoi e cɛ adamaden dɔ Asimi kun bɛna fɔ a bɛ étage 17 na dɛ a binna duguma Asimi binna duguma dɛ ka tila ka kolongolo ka taa bin dingɛ kolon kɔnɔ Asimi ka fanga kɛlɛ di hali Asimi fa satɔ a ko Asimi Goita ni Choguel kana fara ni kɔrɔnɛ cɛ Asimi fa satɔ a ko hali Asimi fa kɛra Choguel fɛ c'est dangaden de nin tɛ taa hali na Asimi jɔ sɛfan k'a tɛ ci bilahi talahi hali n'a y'i jɔ sɛfan k'a tɛ ci awa a tɛ ɲɛ sɔrɔ ko in na ni maliyɛnw sigi de k'an b'a muɲu wa a y'a muɲu problème foyi t'a la ne kɛ ne bɛ Amérique Mali ne bɛ Mali défend de parce que ne ye bɔkolo ye Mali de mɔgɔ si tɛ se k'o bɔ yen hali ne ka Facebook kan ne ka Facebook fier d'être malien o bɛ ne ka Facebook a ka ca san 15 ye bi a ye taa n ka Facebook tɔgɔ lajɛ fier d'être malien de b'a kan fier d'être américain t'a kan dɛ fier d'être malien de b'a kan k'a fɔ an ɲɛna ne b'aw dɛmɛ de mais wallahi ne bɛ mun kɛ nin fɔ Asimi tɛ se ka Mali sauver il peut pas mun dakara la a ka n'a ma démissionné mun ye Bachar Assar sɔrɔ a b'a sɔrɔ c'est à dire que terror bɛ ka don ko kura min na et puis aw bɛ ka ko dɔ kɛ aw bɛ ka don ko dɔ la mais minnu ka dama vidéo dɔ ye minnu o yɔrɔ ka dama vidéo dɔ ye n bɛna vidéo spéciale dɔ kɛ aw bɛ ka manamana ko dɔ kɛ n bɛna vidéo spéciale dɔ k'o kan voilà donc nin de tun ye ka yira maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na hali an ka sanu maliyɛnw Mali sanu bɛ se ka Mali kɛ fɛn a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ Mali sanu bɛ sonyana de Mali sanu bɛ se ka courant di maliyɛnw ma Mali sanu bɛ se ka fɛn bɛɛ di maliyɛnw ma hali docteur Choguel Kokala Mayiga y'a fɔ a y'a fɔ a ka vidéo la a vidéo filɛ nin an ka jɛ an ka lajɛ débat bɛ premier ministre la a y'a lajɛ n'a ye ɲɔgɔn minɛ an ka jamana baara kosɛbɛ boy AES ɲɛmɔgɔ bɛna lafiya sɔrɔ an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ka sɔrɔ ni ɲɛmɔgɔ ɲuman sɔrɔla min bɛ nafolo don a kan ka dɔ yɔrɔ min na jamana bɛna yiriwa min ye misali don bɛ to k'a di maliyɛnw ma kɔsa in na jamana dɔ wulila ka taa la bourse de valeur de l'or ka taa tubabu jamana dɔ la u ko k'u ye sanu min importé ka bɔ Mali la san kelen kɔnɔ u y'o valeur di ne ye valeur ta ne n'a kɔlɔsili kɛ Mali kɔnɔ Mali yɛrɛ ka service k'u ye min exporté ka taa jamana in kɔnɔ joli de don wari min fɔra bourse de valeur de l'or la ani wari min fɔra Mali kɔnɔ a y'u comparer an nana min ye différence min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Mali budget de don ça veut dire que wari min bɛ soin a bɛ yuruguyurugu ka di ma damadaw ma o ye Mali budget don donc o b'a yira k'a fɔ ko o ye jamana kelen a bɛɛ lajɛlen docteur a ye nin fɔ ka to premier ministre la dɛ ko sanu bɛ ka sonya Mali kɔnɔ sanu zone tɛ dɔwɛrɛ Asimi Goita ani Batulu Ɲang c'est tout e kana an ka révolution ta ka kɛ sunguru tɛgɛ ye a tɛ maloya a faw non cɛ an ka vidéo bila Batulu Ɲang balle perdue sɔrɔ dɛ Mali k'an bɛn